Ka kunnafoniya jɛlen ɲini ka di aw ma fɔ aw sigiyɔrɔ la Mali kunnafoni ka laɲini ye o de ye. Mali kɔnɔ yan fɔ Mali kɔkan. Bi ye sibiri ye avril kalo tile 18 san 2026. A y'aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaruya olu kɛnɛ kan. An ka bi kunnafoniya gale o bɛ tali kɛ fɛn min ye AES jamana 3 finitigilakaw ka lajɛ mun kɛra Burkina Faso faaba ale kɔnɔna na alamisa tɛmɛnen avril kalo tile 16 san 2026. Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko Mali finitigilakaw ka ɲɛmaaba ni o ye chef d'état major général des armées ka taga se Burkina Faso finitigilakaw ka ɲɛmaa ma ale ni Niger jamana finitigilakaw ka ɲɛmaa olu ye lajɛ kɛ fɛn min ye alamisa tɛmɛnen avril kalo tile 16 san 2026 Burkina faaba ale kɔnɔna na. Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ nin ye a siɲɛgale kɔni ye AES jamana 3 finitigilakaw kɔni ka lajɛ kɛ. U y'a jira k'a fɔ k'u ka nin lajɛ kɔni tun boli bɛ fɛn min kan o de ye lakanako ale ni fɛɛrɛ kura minnu kan ka sigi sen kan kɛlɛbolo kura minnu kan ka sigi sen kan yaasa fɛn min ye basigi bɛn kelenya o bɛ se ka sabati AES jamanaw kɔnɔna na cogo min na. Bamanan b'a fɔ u ka kɔrɔfɔ la ko ni turabilen ye maa mun fa faga n'i ye tungunbilen ye i bɛ siran o ɲɛ. Fɛn min ye général de corps d'armée Sadio Kamara ale kɔni b'a ka kumakan kan a y'a jira k'a fɔ jatigɛwale tigilama bɛɛ lajɛlen na u ka marifa bila walima ka badabada dali kɔni nɔgɔya u ye. Halisa général de Sadio Kamara a b'a ka kumakan olu kan o de hukumu kɔnɔna na kununko avril kalo tile 17 san 2026 Joyila kan birigiden fɔlɔ dalen kɔfɛ a wulila ni ka se Kɔnɔbugukaw olu fɛ yen nɔ ni ka taa an ka finitigilakaw ka kan kura minnu kan ka jɔ fɛn min ye Kɔnɔbugukaw olu fɛ ni ka taa birigiden fɔlɔ kɔni da walasa aw ni ne an ka faamuyali caman sɔrɔ an ka jɛ ni ka an ka général de corps d'armée Sadio Kamara ale ka kɔrɔfɔ dɔ olu lamɛn. Ala min ye bi yira aw ni ne la sɔgɔmada in na n bɛ yan président de la transition tɔgɔ la le général d'armée Assimi Goïta a ko n ka bɔ n ka na Kɔnɔbugu ne nana Kɔnɔbugu n ka foli lase Segu région bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnyara la Segu marabolo bɛɛ lajɛlen hali ni an ma kuma hali ni ale ma kuma Segu bɛ baara min na faso jɔ la Mali bɛɛ ɲɛ b'a la wa ale yɛrɛ général d'armée Assimi Goïta b'a kalama Kɔnɔbugukaw bɔra Segukaw bɔra o bɛ mun yira o bɛ faso kanu de yira donc a ko k'an ka na yamaruya ɲini Segu ɲɛmɔgɔw fɛ a autorité a diinɛ ɲɛmɔgɔw a cɛ n'a muso a denmisɛnnin n'a mɔgɔkɔrɔba ka Kɔnɔbugu k'an birigiden fɔlɔ da ka tila k'a ɲini aw fɛ baara min bɛna kɛ a k'aw hakili to baarakɛlaw la ka hakili to finitigiw la minnu bɛna baara in lakana ani minnu kan banna minnu bɛna bila kan kɔnɔ a k'a dɔn k'a fɔ finitigilakaw bɔra aw de la wa u bɛ yan aw de kama u tɛ se ka kɛ fosi ye ni aw yɛrɛ ma kɛ min ye ko o laɲini kɛ aw fɛ ka tila ka finitigilaka bɛɛ lajɛlen kalifa aw ma an ka tila ka dugawu kɛ jamana ye an bɛ se k'a fɔ ko dugawu min bɛ ka kɛ Mali ye dugawu ninnu an bɛ se k'a fɔ ko minɛna ka d'a kan jamanaba minnu bɛ an ka jamana juguya la bi Ala kɛlen ka doni daw kun min kɛra sababu ye o ɲinanen don Mali kɔ donc hali bi an kana salaya dugawu la hali bi an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn minɛ an ka Mali lajɛ ni Ala sɔnna an ka jamana bɛ basigi. Mali finitigilakaw kɔni wulilen don ka jɔ su ani tile yaasa ka dankari kɛ jatigɛwale tigilamaw la k'u bɔ an ka jamana kɔnɔna na fɛn min ye Kayi Sadio la ale kɔni sira tun kɛn bɛ bamaciwale tigilamaw dagayɔrɔ ye su ani tile u bɛ binganiwale ta ni ka maaw kɔni tɛmɛtɔla sɛgɛrɛ alamisa tɛmɛnen ni o bɛnna avril kalo tile 16 ma fɛn min ye an ka finitigilakaw kɔni ye wulikajɔ sabati Kayi Sadio la marabolo kɔnɔna na yaasa fɛn min ye bamaciwale tigilama minnu bɛ nin yɔrɔ fɔta ninnu na
ni ka dankari kɛ u bɛɛ lajɛlen na an bɛ wagati min na ko mun sisan fɛn min ye colonel major Karim Traoré ale n'a ka cɛdɔn kɔni bɛɛ la ka baara kɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na min na maaw kɔni b'a la ka tɛmɛ ka taa u ka ciw fɛ Mali finitigilakaw kɔni b'a la ka san sɔrɔ Bamaci wale tigilamaw kan su ani tile o tɛ kɔnɔdimi ye o ye ɲɛdimi ye an bɛ wagati min na ko mun sisan marisi kalo tɛmɛnen fɛn min ye an ka finitigilakaw kɔni ye wulikajɔ caman sabati an ka jamana marabolo caman kɔnɔna na mun kɛra sababu ye u ye dangarikɛ jatigɛ wale tigilama caman na ani ni ka tɛgɛ da kɛ u bolofɛnminɛ caman kan ale ni fɛn min ye Bamaci wale tigilamaw kɔni tun taara bi duguden gansan minnu kan ni k'u ka bagan kɔni minɛ u la ala ni an ka finitigilakaw ka wulikajɔ sababu kɛra sababu ye u ye bagan dɔw kɔni minɛ Bamaci wale tigilama olu la État major général des armées a kɔni b'a la ɲini fasoden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili sigi ko fɛn min ye an ka finitigilakaw u bɛ baara la su ani tile yaasa fɛn min ye basigi ale ni jatigɛ wale tigilamaw u bɛ se ka kɛlɛ pepewu ka bɔ an ka jamana kɔ o ye jamana finitigilakaw ka laɲini ye an bɛ taa naraka olu fɛ yen nɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nara dugu sigibaa dɔw kɔni bɛ gɛlɛya kɔnɔna na ka sababuya kɛ jiko gɛlɛya ye kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko nara dugu sigibaa dɔw kɔni tala ka ji sɔrɔ min bɛ ka kɛ gɛlɛya ye nin dugu sigibaaw ma u ko k'u bɛ wele bila fɛn min ye an ka jamana marabaaw ma yaasa u bɛ se ka fɛɛrɛ joona sɔrɔ jiko gɛlɛya min ni a bɛ nara dugu kɔnɔna na walasa aw ni ne an ka faamuyali caman sɔrɔ an ka jɛ ni ka nara duguden dɔw ka kɔrɔfɔ olu lamɛn n tɔɔrɔla anw ɲɛnina ji yɛrɛ sisan tɛ ka sɔrɔ rubina bɛɛ tigɛlen don wallahi ni ala ma anw dɛmɛ kɔni anw seginna koyi wallahi anw seginna kabini sɔgɔma anw nana yan nɔ anw tilenna anw ma ji sɔrɔ an ma dumuni kɛ an ma daraka to anw tɔɔrɔla anw ɲɛnina dɛ ala ni ma anw dɛmɛ anw seginna dɛ wallahi walasa fɛn min ye lakana o bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna na alamisa tɛmɛnen avril kalo tile 16 san 2026 polisiw ka ɲɛmaaba ni o ye général Yusufu Kone ka fara fɛn min ye an ka jamana minisiri mun ka baara ɲɛsin bɛ jamana kɔnɔdenw ka lakana ko ɲɛma ni o ye ministère de la sécurité et de la protection civile général Daoud Ali Mohamed ni maa fila kɔni taara Bamakɔ faba ale sigida mun ye ni a bɛ wele ko centre commercial polisiso kura kɔni dɔ jɔra nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na min na ni maa fila taara o dayɛlɛnninw bara waleya alamisa tɛmɛnen avril kalo tile 16 san 2026 a bɛ wagati damadɔ bɔ an ka jamana finitigilaka dɔw tun b'a fɛ ka dankari kɛ an ka jamana marabaaw olu ka fanga la nka ala ni an ka finitigilakaw ka ɲɛmajɔ sababu sera ka tɛgɛ da nin maa kofɔlen ninnu kan o maa dɔ bɛ tali kɛ général Abasi Danbele fo ka taa se général Nema Sangara ani a nɔfɛmaw kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ tɛgɛda kelen kɔfɛ nin maa kofɔlen ninnu kan fɛn min ye an ka jamana kuntigi général d'armée Asimi Goïta ale kɔni ye tɛgɛ nɔbila sɛbɛn kɛ ni a bɛ wele ko décret présidentiel ni ka nin maa kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen gɛn ka bɔ fanga la an bɛ wagati min na ko mun sisan ko an bɛ wagati min na ko sisan ni maa kofɔlen minnu tun b'a fɛ ka dankari kɛ an ka jamana marabaaw ka fanga la ko yamaruya b'u bolo sisan fɛn min ye u ka kɔkɔrɔma dɔnbaaw ni o ye avocat ye olu ka taga bɔ u ye kasobon ale kɔnɔna na maa 17 olu de bɔnɛna u ni na sirabaga kasara cɛjugu dɔ senfɛ kunungo avril kalo tile 17 san 2026 Negelabuguka olu fɛ nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bosofala commune kɔnɔna na kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko nin maa fatulen ninnu na fɛn min ye cɛ 4 ka taa se muso 9 ma an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ banbagatɔ olu la kunungo avril kalo tile 17 san 2026 Fariku Sidibe ale n'a furumuso kɔni mandat de dépôt dar'u kan an ka kiiri tigilamaw fɛ ni k'u bila kaso la an bɛ wagati min na ko sisan kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko nin furuɲɔgɔnma fila ninnu kɔni tun tɛmɛna fɛn min ye jabaraninso dɔ kan min na u yɛrɛ fila bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ u ye binkani wale ta ni ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ ni a bɛ fɔ ma ko violence physique conjugale o de hukumu kɔnɔna na kunungo avril kalo tile 16 an ka jamana kiiri tigilamaw ye mandat de dépôt da nin furuɲɔgɔnma ninnu kan an bɛ wagati min na ko sisan fɛn min ye Fariku Sidibe ale kɔni bɛ MCA kɔnɔna na a furumuso o bɛ bɔlenka olu fɛ nɔ an bɛ taa kɔkan kibaruya olu kɔnɔna na an bɛ taa Moyen-Orient kunnafoniya olu la ka sanga ni bɛnkan sɔrɔli ye Iran jamana ale ni Ameriki jamana ni ɲɔgɔn cɛ tile 10 u bɛ kɛlɛ jɔ u ni ɲɔgɔn cɛ Iran jamana bɔra ka kunnafoniya di kɛ k'a fɔ ko détroit d'Ormuz kɔni dayɛlɛnnen don tajita kulun bɛɛ lajɛlen ye u bɛ se ka tɛmɛ détroit d'Ormuz fɛ ka sɔrɔ kɔlɔlɔ ma u sɔrɔ o kɛra kunungo avril kalo tile 17 san 2026 nka bi avril kalo tile 18 Iran jamana bɔra ka jira tuguni k'a fɔ ko fɛn min ye détroit d'Ormuz ale kɔni datugunen don kokura ka sababuya kɛ u kɔni sikalen bɛ fɛn min ye tajita kulun dɔw la ale ni fɛn min ye
tajita kulu munnu ni o ye finitigilakaw ka tajita kulu ko kɔni dɔw bala fɛ ka tɛmɛ Detroit Dormus fɛ ni ka bingani wale ta ka Iran sɛgɛrɛ o de hukumu kɔnɔna na Iran jamana minisiri mun ka baara ɲɛsin bɛ u ka jamana ni jamana wɛrɛ ko ɲɛnɛbɔli ma ni o ye ministère des affaires étrangères ale bɔra ka kunnafoniya di kɛ k'a fɔ k'u ye Detroit Dormus kɔni datugu ko kura yanni wagati dɔ cɛ. An bɛ taa Burkina Faso jamana ale kɔnɔna na avril kalo tile 13 kana se avril kalo tile 14 ma san 2026 Burkina Faso finitigilakaw ye wulikajɔba dɔ kɛ u ka marabolo mun bɛ ni a bɛ wele ko sun kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko Burkina Faso finitigilakaw kɔni ye dangarikɛ jatigɛwale tigilama 100 kɔ bɔɲɔgɔnko de la sun marabolo ale kɔnɔna na min senfɛ u ye tɛgɛ da moto 100 yirika ale ni fɛn min ye jatigɛwale tigilamaw bolofɛnminɛ caman mun bɛ tali kɛ u ka kuma bara ale ni fɛn min ye mugujugu pɛrɛnta olu caman na Burkina Faso finitigilakaw olu fɛ. An bɛ taa ka bi kunnafoniya kuncɛ farikolo ɲɛnajɛ ale binna kun kan Fédération Malienne de Football ni ale bɛ wele ko FEMA Foot ale kɔni ye maa ɲɛmaa kura sɔrɔ ni a bɛ wele ko Mazu Baba Sise kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ a sigilen kɔfɛ a ye kɔrɔfɔw ta a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye an ka jamana ntolancilaw ka degeden karamɔgɔ ni a bɛ fɔ ma ko Tom Saintfiet ko ni ale ka contrat kɔni banna ale bɛna bila ka bɔ an ka jamana ntolancilaw ka degeden karamɔgɔya o la. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaw ni ne bɛ dansigi kɛ an ka bi sibiri kunnafoniyaw la an sera ka mun sɔrɔ ni k'a di aw ma an b'a fɔ aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan Ala k'an ka jamana basigi.